Senegal demsen na ka munu ni utakamara ka bɔ u ka jamana kɔnɔ u sena ka na anw ka jamana kɔnɔ ministre ɲama Choguel Kokala Mayiga a ye u makofɔlen ninnu bisimila a dagayɔrɔ la kunungo. An ka jamana finitigilakaw olu kɔni bɔra ka minɛnkura dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ minnu bɔra Rusi jamana kɔni ta fanfɛla la a kun b'a tɛ dɔwɛrɛ yaasa bamaciwale kɛba maaw kɛlɛli o kɔni bɛ se ka sinsin cogo min na. Cameroun jamana kunnafoniw na a yɛrɛla k'a fɔ ko da dumunifɛn dɔw i n'a fɔ farni buru fo ka taa se sukaro ma olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛnenba don u ka jamana kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kamana gannen don olu de ye aw ka bi kunnafoniw na bakurubaw ye. Tele ta bamanankan kunnafoni kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw salam alaikum ni aw ka kunnafoni wagati selen ka bɛ bi alamisa donya ma sunkalomakɔnɔ kɔnɔ tile 28 Hijira 1443. Ina fɔ kun ala dɔnniya bakurubaw la cogoya min na ministre ɲama Choguel Kokala Mayiga ale ye Senegal denmisɛnninakaw minnu ni olu yɛrɛ kɔni tagamara ka bɔ u sena Senegal jamana la ka na anw ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka na u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni camancɛ fanga in ma a ye nin makofɔlen ninnu bisimila a yɛrɛ dagayɔrɔ la kunungo. Nin makofɔlen ninnu a yirala k'a fɔ u ka nin tagama ninnu kɔnɔna la ni a bɛnna tile 40 tagama ma u ye kilomɛtiri 1000 ani 360 bɔyɔngɔ de tagama ka bɔ Senegal jamana kan ka na anw ka jamana kɔnɔ. Tagamakɛlaw ka kuma lasela Sulemani Jules Diallo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ye ni tagama in kɛ ka bɔ Dakar ka na fo Bamako yan nɔ walasa ka se k'a yira maaw yɛrɛ la Mali yɛrɛ kɔni bɛ jɔda min na bi farafina kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ɲangili waleya minnu ɲɛsinnen don anw ka jamana ma CEDEAO ni UEMOA maaw fɛ ko o ɲangili ninnu yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka ɲɛsin anw ma cogoya si la. A y'a yira k'a fɔ ko ni Mali kɔni binna ko o ye farafina bɛɛ de binnen o de la a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni kɛra wajibi ye bɛɛ ka Mali yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don. Sulemani Jules Diallo ale y'a yira a ka kumaw kɔnɔna la ko a b'a laɲini farafina jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɛ fɛn min ye Cheikh Anta Diop yɛrɛ ye ale ka livre yɛrɛ ka se ka don an ka kalanw cogoya kɔnɔna la cogoya min na. Fɛn min anw ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni ye foli ta ka ɲɛsin nin tagamakɛla ninnu yɛrɛ kɔni ma. A y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni bɛ a yira ko fɛn min an ka danbew ye fo ka taa se an ka yɛrɛma hɔrɔnya ma ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka segin farafinw ma. A y'a yira k'a fɔ k'u ye nin waleya min kɔni kɛ k'a kɔni tɛna bɔ maaw kɔnɔ cogoya si la. Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko ɲangili waleya minnu talen don ka ɲɛsin anw ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ni UEMOA maaw yɛrɛ kɔni cɛ fo ka taa se Nations Unies maaw ma. A y'a yira k'a fɔ ko ni ɲangili ninnu yɛrɛ kɔni tɛ sɛbɛn foyi kɔni kɔnɔna la. A y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn dɔ bɛ ni Nations Unies maaw ye o bila sen kan kɔgɔji kɔni tɛ jamana minnu kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko pays sans littoral k'a kɔni man kan cogoya si la embargo yɛrɛ kɔni ka bin o jamana kofɔlenw ma. A y'a yira k'a fɔ ko tagamakɛla ninnu ye laɲini minnu kɛ ko a kɔni bɛ a laɲiniw lase sanfɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni fana ma wa fɛn min ni tagamakɛla ninnu ye olu ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta olu yɛrɛ kɔni fana kan ka ɲɔgɔn ye bi. An b'aw hakili lajigi k'a fɔ ko nin tagamakɛla ninnu yɛrɛ kɔni tun ye maa 18 bɔɲɔgɔnko ye o de kɔni na muso 6 tun bɛ o kɔnɔna la u bɔra Senegal kɔnɔna la février kalo tile 16 san 2022 Mali ambassade mun yɛrɛ kɔni bɛ u ka jamana kɔnɔna la u sera Mali kɔnɔ yan nɔ karidon tɛmɛnen tile 40 bɔɲɔgɔnko tagama yɛrɛ kɔni kɔfɛ o de la ni maa ninnu ka tagama ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko manganiya ɲumantigi caman fana kɔni farala u kan sira fɛ. Ministre min ka kɔɲɔw bɛnnen don lakana ko ale ni kɛlɛkɛcɛkɔrɔw olu ka kɔɲɔw ma an ka jamana kɔnɔ Colonel Sadio Kamara kunungo ale yɛrɛ kɔni bɔra ka minɛn dɔw kɔni bisimila an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna an ka pankuru jigiso la Modibo Keita Bamako senu a kɛra kunungo araba marsi kalo tile 30 san 2022 ni minɛ kofɔlen minnu kɔni nalen filɛ ni ka bɔ Rusi jamana yɛrɛ kɔnɔ la a yɛrɛla k'a fɔ ko fɛn min ye hélicoptère ye ni o ye kɛlɛkɛla ye fo ka taa se radaru ma ni o subahana mansin minnu n'u b'o to duguma ka sanfɛfɛnw kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ale ni minɛ caman wɛrɛ bɛ ni minɛ kofɔlen ninnu na a kun b'a tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka anw ka jamana yɛrɛ ka a dɛmɛ bamaciwale kɛba maaw olu yɛrɛ kɛlɛli la hali sisan. Depuis plusieurs mois, les braves forces armées maliennes
ont entamé des opérations. Kabini kalo dama Mali wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɔni kɛ Mali tariku yɛrɛ kɔnɔ, wulikajɔ min ni a kɔni bi sinsin walwal a n'a sɛbɛn Mali tariku kɔnɔ. O wulikajɔ de kɔni senfɛ sa an ye hakilila dɔw kɔni ta, o hakilila ani an bɛ ka se de, o hakilila de fana kɔni y'a tobi an bɛ ka se sɔrɔ fɛn min ye an juguw kan. Wa an ye hakilila min ta ka kɛlɛ bila sira min fɛ an bɛ ka taa ni o sira de hali sisan. Hali n'a sɔrɔ fɛn min ye an juguw n'u ye terrorisiw ye, o bi wale jugu kɛ yɔrɔ dɔw la hali sisan. Mais Mali wolomasiri tabaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ ni maaw ko monter en puissance, o bɛ ka siran don fɛn min ye bamaci walekɛbaw o dusukun na bi. O de b'a to a b'a ye k'a fɔ Mali jamanadenw caman gɛlɛya kun bi minnu kan n'u tɛ se ka baara kɛ, caman bɛ k'u ka baaraw kɛ sisan. Maa minnu fana ni kɛlɛ kun y'u wuli ka bɔ u nɔ na, caman bɛ olu bɛ ka segin ka na o nɔ na. Wa jamana yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ fana bɛ ka segin ka taa o yɔrɔw la koyi. O kɔrɔ b'a jira k'a fɔ fɛn ye lakana a bɛ ka na dɔɔni. Mali camajɛ fanga maaw min bi u ni kan bi, o de ye fɛn ye lakana, o bɛ se ka na cogoya min na. Wa anw bɛ ko bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa malidenw u ni ani u bololafɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na. Hali n'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bi fɛn ye sɔrɔ nagasilen don fo ka taa se lakana ko fiɲɛ bi a la bi, ka kɛɲɛ ni fɛn ye gɛlɛya dɔw ye yɔrɔ dɔw la, nka anw jɔlen don. Maa si ka kuma tina fɛn ye sigana don anw na an ka baara la, an bi baara min na. Wa ka bɔ maa n'u hakili cɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ walima kunnafoni di siraw fɛ ka maaw hakiliw tiɲɛ, kuma minnu bi fɔ olu kan yaasa ka maaw hakiliw tiɲɛ, o kuma in o tɛna foyi de kɛ anw ka hakili la bi. Anw ti lafiya fiyewu wa anw tɛna ɲɛnakili fiyewu fo malidenw olu ka se ka hɛrɛ ɲuman kɔni sɔrɔ, ɲɛnamaya ɲumanw ka se k'o sɔrɔ cogoya min na. Bi an bɛ ka minɛ minnu kunbɛn bi, o minɛ ninnu sɔrɔla hukumu min kɔnɔ, waati min Mali wolomasiri tabaw bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka jamana k'a lakana n'u ko monter en puissance. K'a fɔ ɲɛna ko Mali wolomasiri tabaw u bɛna hali sisan nin kɔfɛ u bɛna minɛnw sɔrɔ k'u yɛrɛ kɛ cɛ jolo ye, k'u yɛrɛ kɔgɔ kosɛbɛ, ani maaw fana n'u ye mɔgɔ minnu kan ka far'u kan hali sisan k'u kɛ cɛ caman ye ani k'u kɛ cɛ jolo ye, o baaraw bɛna kɛ. Kalan minnu fana bɛna kɛ o kun, o kalanw olu bɛ continuer ka kɛ o kun hali sisan. Minɛ fɔlɔ min bɛ yen ni olu kɔni sɔrɔ la, u bɛ min wele ko hélicoptère de combat, o ye pankuru ye, pankuru minnu ka baara ɲɛsin bɛ kɛlɛko ma. O ye o pankuru ka taa se minɛ dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko radar de dernière génération, o fana n'u bi jaw bɔ, n'u ye sisan dɔnni kura kɛlɛkɛ minɛba dɔ ye, o fana bɛ o la. Ni minɛ ninnu sɔrɔla hukumu min kɔnɔ, o de ye ani maa min bolo bi ɲɔgɔn bolo bi, ni o ye an teri kɔrɔ ye, maa min don ni a ka teriya tɛ capuru-capuruya ye, maa min ni maa tilelen don, maa min n'a ye kuma min fɔ a b'a waliya, o ye irisi de ye. Nka n ka foliba bi fasodenw fana ye ka kɛɲɛ ni waati gɛlɛya ye, nka o bɛɛ la fasodenw o ye baara dɔw to yen fɔlɔ k'a fɔ ko ka se ka fɛn ye Mali wolomasiri tabaw ka se ka fɛn ye o mɔgɔ bɛ min na o ka di u ma. Bi anw bɛ se k'an waso ko an ka Mali wolomasiri tabaw sɔrɔsilakaw u bɛ se ka wulikajɔ kɛ k'u ka baara ani ka jamana lakalali boloda u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u ma sigi ka maa kɔnɔ ko n'an dɛmɛ. Wa malidenw fana bɛ ka waso n'u ka sɔrɔsiw ye bi ka sababuya kɛ u bɛ k'u ka lakana kɔni sabati. Ministeriw ka ladala ɲɔgɔnnajɛ sigira sen kan kununko ka bɛn ni marisi kalo tile 30 san 2022 ye. A ɲɛmɔgɔya kun ye camancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita bolo. A lajɛ kɛnɛ kan sa u kɔni ye projet de texte dɔw ka se ka olu adopter ka maa dɔw kɔni sigi siginɔ dɔw la ani ka kunnafoniya dɔw di. Mali minisiriw bi ladala lasigi min kɛ araba n'a bi kɛ camancɛ fanga ma ɲɛma ale ka yamaruyaw kɔnɔ. Jirala k'a fɔ araba tɛmɛlen fɛn min ye o ladala lasigi ko o kɔni kɛla fɛn min ye kuluba Asimi Goyita ale ka yamaruyaw kɔni kɔnɔna na. O de la sariya dɔw kɔni t'a la fo ka maa dɔw suganti ka baara dɔw kalifa o ma ani kunnafoniya ka se ka o lase fɛn min ye jamanadenw ani minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ma cogoya min na. O de hukumu kɔnɔ minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali sɔrɔ ko ɲɛnabɔli kɔni ma n'o ye ministre de l'économie et des finances kɔni ye. Jirala k'a fɔ ale kɔni ka yamaruya kɔnɔ ko sariya kɔni dɔ ta la, o sariya o bi ɲɛsin min de ma, o de ka se ka junju kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka o kɔni bila sen kan, junju min ni o kɔni bi di fɛn min ye fusugukɛlaw kɔni ma n'o ye douaniers kɔni ye. A jirala k'a fɔ ni ye fusugukɛlaw kɔni ye douaniers fɛn min ye maa minnu don sɔrɔsi camancɛ maaw don n'u b'a wele ko paramilitaire. A jirala k'a fɔ baara min don u bolo fɛn min ye baarakɛlabaw don wa maa minnu don fɛn min ye jamana ka sɔrɔda olu de jɔn bɛ fɛn min ye o kɔni dala yaasa ka se ka faso ka sɔrɔda k'o kɔni yiriwa cogoya min de la. O de hukumu kɔnɔ ko o baara o kɔni tɛ taa fiyewu fɛn min ye cɛsiri ani jija ani fɛn min ye kalikansiɲɛ ani ka o kalikansiɲɛw ka se ka olu kɔni bato jamana kɔni yɛrɛ
ɲɛkɔrɔ cogoya min de la ani ka kɛ maa ɲɛnamaba ye ko a baara tɛ taa o kɔni kɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ fɛn ye Mali fusugukɛlaw ko o b'i jɔyɔrɔba la Mali kɔnɔ ko o ni jamana cakɛyɔrɔ dɔw fana bɛ yen o kɔni bɛ baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka ko dama dama k'o bali jamana kɔnɔ cogoya min de la n'i y'a jateminɛ fɛn ye fusugukɛlaw namara ko minnu bɛ yen n'u bɛ kɛ n'u b'u wele ko fraude ka minɛnw don fɛn ye k'a sɔrɔ a tɛ sariya kɔnɔ o bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ na ni fɛn jugu wɛrɛw kɔni ye jamana kɔnɔ n'u b'a wele ko contrebande a jirala k'a fɔ o bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ani ni gɛlɛ maaw criminalité transnationale o bɛ wuli ka jɔ kɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ a jirala k'a fɔ gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ dankari kɛ faso ka danbe la ani faso ka sɔrɔ la ko o bɛ u jɔ ni bɛɛ lajɛlen kɔni ye o de hukumu kɔnɔ ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ i na se ka olu kɔni fana ka se ka o kɔni jɔnjɔ kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ o kɔni kama ko o ka kan ka kɛ wa o jɔnjɔ min bɛna bila sen kan k'a fɔ ko a bɛna kɛ de k'a fɔ maa min bɛ yen ka jala ka bon ko a kɔni tɛna taa o la jalako t'a la wa fɛn min ye k'a fɔ fana ko nin ye maaba ye walima nin bɛ nin yɔrɔ la o si kɔni t'a la a jirala k'a fɔ ko a bɛna di maa minnu bɛ yen ni minnu ye jɔyɔrɔ kɔni fa fusugukɛlaw ka baara kɔni kɔnɔ faso kɔni ye minnu y'o ni di faso kɔni ye minnu ka jɔyɔrɔ kɔni bonyana baara kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ ko a bɛna di olu kɔni ma wa a jirala fana k'a fɔ a bɛ se ka bali ka di fana maa dɔw ma n'u b'a wele ko titre exceptionnel a jirala k'a fɔ o ye maa ye a bɛ se ka kɛ fɛn min ye fusugukɛla dɔw bɛ yen o kɛtɔ ka faso kɔni kuma bɔ walima ka faso ka nafa ɲini o ni bɛ se ka to fɛn min ye o baaraw la a bɛ se ka di olu fana kɔni ma ani maa minnu bɛ yen minnu bɛ jɔyɔrɔbaw fana kɛ a bɛ se ka di olu fana kɔni ma wa a jirala fana k'a fɔ a bɛ se ka di maa fana ma maa min hali ni fusugukɛla tɛ fusugukɛlaw ka baara jɔyɔrɔba dɔ kɔni fa jamana kɔni kɔnɔna na a bɛ se ka di olu bɛɛ lajɛlen kɔni ma wa a jirala k'a fɔ nin jɔnjɔba min filɛ nin ye ni a bilala sen kan ni a sariya bilala sen kan ko a di cogo ko o fana kɔni bila bɛ sen kan yaasa fasodenw na se ka a kɔni dɔn cogoya min de la o kɔfɛ minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn min ye dugubakɔnɔ soko fo ka taa se fɛn min ye dugukoloko ani jamana yɛrɛ dugukolo a bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogo min na yaasa jamanadenw na se ka sigi ka ɲɛ a kɔnɔna na ni o b'a wele ko ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire et de la population o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye sariya dɔ kɔni ta la ale fana ka yamaruyaw kɔni kɔnɔna na o sariya o ɲɛsinna min de ma a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye dugukolo dɔ kɔni bɛ yen o ni minisiriso ko fɔlɔ ko o kɔni ye o dugukolo ta k'o di fɛn min ye minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ɲɛnabɔli kɔni ma a jirala k'a fɔ o dugukolo yɛrɛ a fɛnsɛn ni ye a jateminɛ fɛn min ye a dugukolo fɔlɔ o nimɔrɔ ni o bɛ t'i jɔ fɛn min ye nimɔrɔ 16 308 dugukolo filanan nimɔrɔ 16 309 boɲɔgɔnko a jirala k'a fɔ ko ni dugukolo fila ninnu min filɛ nin ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Mali marabolo fɔlɔ Kayi kɔnɔna na wa a bɛ dugu min de la kɛrɛnkɛrɛnna o dugu de tɔgɔ ye ko Jakalɛl wa a bɛ fɛn min ye marakafo min de kɔnɔ n'u ye commune ye o de ye Bankasi ye a jirala k'a fɔ fɛn min ye ni dugukolo fɔlɔfɔlɔ ko o fɛnsɛn o bɛ t'i jɔ fɛn min ye are 22 santiare 55 boɲɔgɔnko kɔnɔna a filanan o ye are 28 santiare 93 boɲɔgɔnko kɔni de la a jirala k'a fɔ ni dugukolo fila ninnu o dikun ye min de ye o de ye fɛn min ye ka se ka yɔrɔ dɔ kɔni jɔ yɔrɔ min ni o kɔni bɛna ɲɛsin kɛnɛya ko baaraw kɔni kɛli kɔni ma ani minɛ minnu bɛ yen ni u ɲɛsinlen don fɛn min ye kɛnɛya bana dɔw furakɛli kɔni ma ani kɛnɛya ko dɔw ɲɛnabɔli kɔni ma n'u b'a wele ko d'appareillage orthopédique ni o ye fɛn min ye minɛ minnu bɛ yen ni u bɛ ɲɛsin fɛn min ye fasa kolo ni ka taa se fɛn min ye bana wɛrɛ caman bɛɛ lajɛlen kɔni ma ko o kɔni bɛna o minɛnw ani baarakɛ minɛnw ko olu bɛna bila o kɔni kɔnɔna na wa a jirala k'a fɔ nin baara min filɛ nin ye ni a bɛna kɛ nin ye ko a bɛ don hukumu min de kɔnɔ o de ye jamana ɲɛmaaw ye min kɛ yaasa ka se ka fɛn min ye kɛnɛya ka walakata fan bɛɛ lajɛlen fɛ fasoden bɛɛ bɛ se ka furakɛ fɛn min ye kɛcogo kelen na cogoya min na fɛn min i n'a fɔ dugubaw kɔnɔ togodaw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka furakɛli ɲuman kɔni sɔrɔ cogoya min na ko a bɛ don o hukumu de kɔnɔna na o de kɔfɛ fɛn min ye Mali minisiriw o ye maa dɔw suganti ka baara dɔw kɔni kalifa o la o kɔfɛ fɛn min ye kunnafoniya dɔw fana kɔni ta la ka di Mali minisiriw ma kɛrɛnkɛrɛnna minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali sɔrɔko ta ko ɲɛnabɔli kɔni ma n'u ye ministre de l'économie et des finances ale ka kunnafoniya dɔ kɔni kun dila a bɛ waati jan bɔ a jirala k'a fɔ Mali minisiriw ko o kɔni sɔnna a ka o kunnafoniya kɔni ma o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye o bɛ min wele ko plan de développement du sous-secteur de l'électricité sur la période 2022-2026 de la société énergie du Mali o ye Mali kuranko a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya jumɛn de la san 2022 ka taa bila san 2026 la o fɛlɛ minnu kɔni bolodalen kun don fɛn min ye Mali cakɛyɔrɔ min ka baara ɲɛsin bɛ kuranko ma yaasa fasodenw na se ka kuranko sɔrɔ a jirala k'a fɔ o fɛlɛw a jirala k'a fɔ ko fɛlɛ minnu kun dalen don ko minisiriw ko o kɔni sɔnna o kɔni fɛlɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛli ma
a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ Mali kuranko ni waati masina ninnu kɔnɔna gɛlɛya caman ko a kɔni donna a kɔnɔna kabini san dama bi ko o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye plan min bɛ yen walima fɛɛrɛ min kɔni tun bila bɛ sen kan yaasa fɛn min ye fɛlɛ bɛ se ka sɔrɔ kuranko la o waliyabaliya ko o de kɔni kɛla sababu ye ka se ka gɛlɛyaba kɔni don fɛn min ye kuranko kɔnɔna cogoya min de la a jirala k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna kɛ o gɛlɛya minnu bɛ yen kuranko la ka se ka o kɔni wuli cogoya min na a jirala k'a fɔ ko ni planko min walima ni fɛlɛko min kɔni kun sigilen don ko o kun bilan bɛ sen kan yaasa kuranko a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ani gɛlɛya min bɛ yen ni o kɔni bɛ yen kuran yɛrɛ mara cogo la ani a bila cogo la ka se ka fɛlɛ sɔrɔ o bɛɛ la cogoya min na o fɛlɛ minnu bɛ yen ko o bɛ sinsin minnu de kan o de ye ka se ka kasabi dama walima caman bɔ yaasa fɛn min ye kuranko o bɛ min wele ko d'énergie renouvelable n'u ye kuran sɔrɔ cogo kuraw ka se ka olu caman kɔni bila sen kan fɛn min ye kuran fana a bɛ donni ka taa cogoya minnu de la fɛlɛ kuraw n'u b'o wele construction de ligne de transport et de distribution kuran fɛn min ye a bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ani fɛn min ye kuran yɛrɛ ka se ka a yɛrɛkɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka se ka fɛlɛ kɛ ka o sira dama ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan ani ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɔni kɛ fɛn min ye kuran sɔrɔ cogo kɔrɔ min bɛ yen ka se ka fɛn min ye o gɛlɛyaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni wuli cogoya min na o de la o y'a jira k'a fɔ ko ba bɛna don fɛn min ye kuran min bɛ yen ni o bɛ sɔrɔ fɛn min ye tilew kɔni fɛ n'u b'a wele production solaire ba bɛna don o la kuran min bɛ yen ni o kɔni bɛ sɔrɔ motɛrimafɛnw fɛ ka se ka caman kɔni bɔ o la cogoya min de la ko ni o kɛla fɛn min ye kuranko a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ ani hali a saraliko ko dɔ bɛ bɔ o bɛɛ kɔni na o kɔfɛ fɛn min ye minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛyako kɔni ma ale kɔni ye minisiriw kɔni kunnafoniya fiɲɛbana o ka lahala o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye fiɲɛbana ko a kɔni sɛbɛkɔrɔ dɔgɔyala fɛn min ye ni jɔkun in na ka tɛmɛ jɔkun tɛmɛlen in kɔni kan o de la jamana ɲɛmaa ye maliden bɛɛ lajɛlen wele maaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka dɔgɔtɔrɔw ka kumakanw kɔni bato yaasa fɛn min ye fiɲɛbana hana se ka kɛlɛ ka bɔ faso kɔnɔ cogoya min na Pelengana mairie la ni o filɛ nin ye Segu yɛrɛ ale région mara la bureau du vérificateur général olu ye a yira k'a fɔ ko ŋanamuŋanamu dɔw kɔni kɛla nin yɔrɔ kofɔlen na ka sabu kɛ ko fɛn min ye CFA wara a miliyɔn 5 ani a kunkanfɛn bɔyɔngɔ ye ko o de kɔni ŋanamuŋanamu ni cogoya yɛrɛ kɔni ma dɔn a la o kadara kɔnɔna la tribunal commune 3 ta fɛn min ye nin baara ninnu ye a waleyaw o kɔni nana kalifa o yɔrɔ kofɔlen maaw la yaasa ɲininiw bɛ se ka bila sen kan cogoya min na ni kasabi kofɔlen ninnu tayɔrɔ cogoya bɛ se ka dɔn a la. Vérificateur général ale kɔni ka nin sɛbɛn in bilala sen kan marisi kalo tile 24 san 2022 o kɔni bɛ tali kɛ Pelengana commune n'ale bɛ Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu ka wariw maraw bɛ ka kɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2018 san 2019 san 2020 fo kana se san 2021 ma nin baara in kun yɛrɛ kɔni walasa ka se k'a dɔn ni wari ninnu yɛrɛ bɛ ka taa u tacogo ɲumanw na ka fara o kan dugukoloko baaraw yɛrɛ bɛ ka kɛ cogoya min na mairie kɔnɔna la marché public olu baaraw bɛ ka bɔ a sira fɛ wa rapport in kɔni kɔnɔna la ni o ye vérificateur ka sɛbɛn nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a kɔnɔ wa o de la a yirala k'a fɔ ko baara ninnu yɛrɛ kɔni caman tɛ ka kɛ u kɛcogo la barisa wariko fanfɛla la i bɛna sɔrɔ ɲagamili dɔw kɔni bɛ o yɔrɔ la o ɲagamini ninnu yɛrɛ kɔni taru jɔ fo CFA wari miliyɔn 5 bɔɲɔgɔnko o ni a kunkanfɛn de la o de la fɛn min ye vérificateur général ye ale yɛrɛ kɔni y'a yira procureur la kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 3 procureur Bamako faba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko wari dɔw yɛrɛ kɔni ɲagaminen no Pelengana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o bɛ taa jɔ fo CFA wari miliyɔn 5 bɔɲɔgɔnko de la a y'a yira k'a fɔ ko ni maaw b'u ka furu kɔni siri hakɛ minnu kan ka taa sara n'a bɛ fɔ ma ko redevance de mariage olu yɛrɛ kɔni fana tɛ ka bila kɛsu kɔnɔna la o mun yɛrɛ kɔni ɲagamina o taara fo CFA wari miliyɔn 1 bɔɲɔgɔnko o ni a kunkanfɛn de la k'a fara o kan minankow yɛrɛ fanfɛla la wari minnu fana bɛ sara n'a bɛ fɔ ma ko redevance d'équipement marchand olu fana kɔni taru jɔ fo CFA wari miliyɔn 1 ani a kunkanfɛn de la mairie baaraw kɔnɔna la kana dugukolokow yɛrɛ fanfɛla la wari minnu kɔni fana kan ka sara a yirala k'a fɔ ni olu yɛrɛ kɔni yuruwura o bɛ taa fo CFA wari miliyɔn 2 ani 100,000 o ni a kunkanfɛn de la i n'a fɔ vérificateur ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ a yira cogoya min na walasa wariw ka se ka taa u tacogo la Pelengana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min ye vérificateur ale kɔni y'a laɲini Segu préfet yɛrɛ kɔni fɛ a ka sɛbɛn dɔ bila ka taa
n'a bɛ fɔ ma ko lettre de cadrage walasa wariw yɛrɛ kan ka ta cogoya min na Pɛlɛngana commune rurale kɔnɔna la o bɛ se ka bila sen kan cogoya min na. O de la fɛn min ye Pɛlɛngana maire yɛrɛ ale kɔni y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka comptable matière yɛrɛ kɔni bila sen kan ale ka commune kɔnɔna la ni o tɛ dɔwɛrɛ ka jateminɛw kɛ wariko fanfɛla la mun donna o ni mun yɛrɛ bɔra walasa jatew yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya min na. Vérificateur général ale kɔni hakililajigi kɛ k'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile 14 san 2020 ale ni cakɛda cɛ ni o yɛrɛ kɔni sigilen don faso ka sɔrɔdaw kɔlɔsili yɛrɛ ma n'a bɛ fɔ ma ko projet de déploiement des ressources de l'État. Olu kɔni ye bɛnkan sɛbɛn tɛmɛ u ni cakɛda kofɔlen yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛn min ye warikow ye olu yɛrɛ ɲɛ bɛ se ka dɔn cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 102 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la ni projet yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ o yɔrɔ ninnu na. Nin baara kɔni bilala sen kan ka kɛɲɛ ni an ka sariya dɔ de n'u b'a fɔ ma ko décision numéro 2019-00511/MATD-SG ni ale yɛrɛ kɔni bilala sen kan décembre kalo tile 5 san 2019 an ka mara cɛbɔli ministriso yɛrɛ kɔni fɛ wa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Pɛlɛngana commune ko o yɛrɛ kɔni bɛ nin projet kofɔlen kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔfɛ farafina ani diɲɛ fantɔ kibaruyaw an ka jɛ k'a ɲɛmada olu fɛ. Burkinakaw fɛ yen nɔ fɛn min ye sɛnɛfɛnw ye da dumunifɛnw ta fanfɛlaw la a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni jiginna kosɛbɛ san 2021 tɛmɛnen ninnu na o kɛra sababuya ye maa miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni ɲɛsinnen don baloko dɛsɛya yɛrɛ ma ni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnena u ka région minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don bamaci walekɛba maaw olu ka binganiwalew ma ninnu kɛra communiqué min kɔni kɛra ministriso fɛ u ka jamana kɔnɔ min ka koɲɔ kɔni bɛnnen don sɛnɛkow ma u ko ni ye san tɛmɛnen ninnu jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ka sɛnɛkɛfɛnw olu yɛrɛ kɔni kɛmɛ sara la i b'a ye k'a fɔ ko 10 de jiginna ka bɔ a la o sababuya de nana ni baloko gɛlɛya ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na o kadara kɔnɔna la u ka jamana yɛrɛ kɔni mago bɛ balofɛn tɔni ba caman de la yaasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka nimisi wasa yɛrɛ sɔrɔ baloko ta fanfɛlaw la cogoya min na u ko ni ye jateminɛ kɛ balofɛn minnu bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka duntaw la kɛmɛ sara la 93 bɔɲɔgɔnko nin bɛɛ lajɛlen kɛra ministriso ale ka sɛbɛnfura in kɔnɔna la. Cameroun jamana kunnafoniw na jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen gannen don u kamana la ka sabu kɛ da dumunifɛn sɔngɔko yɛlɛni ninnu ye minnu ni o bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla Ukraine gɛlɛyaw fɛ o dɔ bɛ tali kɛ u ka sukaro sɔngɔ fo ka taa se buru ale ni fariniw ma u ka jamana gouvernement maaw o kɔni ye maaw kɔni bɛɛ lajɛlen lasɔmi o la maa dɔ ni ale yɛrɛ kɔni ye boulangerie dɔ kɔni gérant ye Yaoundé yɛrɛ quartier dɔ kɔnɔna la ale yɛrɛ kɔni ka jaabi kɔni kɛra dɔ ye maa fɛ maa dɔ min ni ale kun nana ka na buru yɛrɛ san a y'a ye k'a fɔ ko dɔ yɛrɛ farala buru sɔngɔw kan boulangerie gérant ka jaabiliw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu na ko fariniw yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ o kadara de kɔnɔna la ko olu yɛrɛ fɛnɛ dɔ fara buru yɛrɛ sɔngɔ kan ko fɔlɔ la olu kun bɛ farini bɔrɔ ko o san 3,900 bɔɲɔgɔnko de la nka bibi na ko o bɔrɔ taara kɛ fo 5,000 ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ la 5,200 farini bɔrɔ 50 kilo ko o sababuya de la olu kun bɛ buru min feere 25 ko o buru kɔni bɔra 25 la ka na kɛ 30 ye o cogoya kelen sukaro sɔngɔko yɛrɛ fɛnɛ na kabini marisi kalo tile 14 tɛmɛnen ninnu na Cameroun jamana yɛrɛ kɔnɔna la minnu ka koɲɔ kɔni bɛnnen don sukarokow ma olu yɛrɛ kɔni ye u ka sukaro kilo 50 bɔrɔw ka dɔ fara olu sɔngɔ kan. Marakokaw fɛ yen nɔ u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni dusuma kasalen no jamana ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ ka sabu kɛ u ka da dumunifɛn kunfɔlɔw olu sɔngɔ yɛlɛnin ko fo ka taa se taji sɔngɔ yɛlɛninw ma Maroki jamana n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni b'u ka jamana kɔnɔna na a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ ni coronavirus bana o sababuya ye ka taa fara sanjiko gɛlɛya olu bɛɛ lajɛlen kan o kadara kɔnɔna la gɛlɛyaw kɔni ka ca u ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ o dɔw ye da dumunifɛn la sɔngɔkow ye n'i ye a jateminɛ k'a la i b'a dɔn wulikajɔ dɔw olu bolo dara ka sabu kɛ dumuni sɔngɔ yɛlɛninkow ye maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu bɛ ka gɛrɛbuw kɔni kumaw fɔ wa u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ u ka laɲini kun ye min ye ko u ka ministre ɲɛma o kɔni ka baara bila.
Tunisie jamana kunnafoniw na u ka wasadenw o ma 120 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni ye waleya dɔ kɔni sigi sen kan waleya min ni u ka jamana ɲɛma Said Kaide ni ale yɛrɛ kɔni kun y'o sigi sen kan juillet kalo tɛmɛnen ninnu na ka u ka wasabulon ko o kɔni ci fɛn min wasaden ninnu ye u kɔni wulila k'u jɔ ka baarasen dɔ kɔni boloda u yɛrɛ ye o bɛ tali kɛ fɛn minnu na ka se ka lajɛ dɔ kɔni boloda bɔlɔlɔ yɛrɛ sira fɛ o lajɛ ninnu kɔnɔna la u ka laɲini kɛra minnu ye ka se ka kalafili kɛ kalafili min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ u ka jamana ɲɛma ka laɲiniw na ka se ka o bɔ a ma u ka jamana ɲɛma Said Kaide ni ale yɛrɛ kɔni sigira fanga na san 2019 tɛmɛnen ninnu na a sigilen kɔfɛ juillet kalo tile 25 a kɔni a laɲini ministre ɲɛma min kɔni b'a bolo ka o bɔ a siginɔ la ka se ka u ka wasabulon fɛnɛ ka o bɔ yen o kadara kelen kɔnɔna la fɛn min ye ni wasaden kofɔlen ninnu ye o ye u ka lajɛ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o tun bɛ taa wasaden 120 bɔɲɔnko la minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye ni lajɛ yɛrɛ kɔni la ɲɛnamaya a baara yɛrɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Tarek Feriti bolo ni ale yɛrɛ kɔni ye wasabulon ale vice président ye ni ne kɛra garijɛgɛ bi kunnafoniw kɛnɛ kan an b'aw fɔ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan télé ɲɛta sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye n b'a fɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inchallah